N balima arajo Jɛdugu FM lamɛnbaa cɛ ani muso, denmisɛn ani maakɔrɔ, yɔrɔ jan fara yɔrɔ surunman kan, an b'a fɔ ko aw bɛɛ lajɛlen salamu aleykum wa rahmatulahi ta'ala wa barakatu. Bi ye mercredi ye, n'o bɛnna juillet kalo tile 27 san 2016 ma. O tuma bi an bɛ yɔrɔ min na bi, o de ye Bila ye. An bɛ Bila quartier la min ye Marikena ye. Donc Marikena 1, an bɛ yen bi. Karamɔgɔ Ali Sangare, a b'an bolo kɔrɔ. An y'a kanu ka ɲininkali dɔw kɛ a kun, nka yanni an ka taa n'an ka ɲininkaliw ye, an bɛna foli tɛnku a yɛrɛ la fɔlɔ. An b'a fɔ ko i salamu aleykum wa rahmatullah ta'ala wa barakatu. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bada auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Alhamdulillah, taga ɲininen kɔ Ala fɛ ka bɔ sɛtanɛ tɔɔrɔ ma, k'an sinsin Alahu taala tɔgɔ barikama ye, ka sɔli cidenba kan, n'o ye Muhamadu ye, sallallahu taala wa sallim, a n'a soden sanumaw, a n'a ka sahaba ɲumanw, ani mɔgɔ minnu tugura kira la ni baara ɲuman ye, an bɛ sɔli u kan. N'an bɔra yen, an bɛ folikan kɛrɛnkɛrɛn ɲɛsin an ka jamana tigiw ma, k'a daminɛ an ka jamana faamaw la fo ka na an ka jamana fanga fitinin fo ka taa kumaba la, k'u bɛɛ lajɛlen fo nin kɛnɛ kan, k'u barikada, k'u waleɲuman dɔn. O kɔ tɛmɛnen kɔ, ka tila k'an ka karamɔgɔw bɛɛ lajɛlen fo, diinɛtigi fɛn o fɛn bɛ Mali kɔnɔ yan nɔ, tɔrikaw ni taabolo wɛrɛw, fɛn o fɛn ko la ilaha illallah muhammadu rasulullah, an b'u bɛɛ lajɛlen fo nin kɛnɛ kan. Kɛrɛnkɛrɛnnen na, an ka ɲɛmaaba, n'o ye Seyidi Sherif Usumani Madani Hayidara Alimu Fadilatu Sheikh Sherif Usumani Madani Hayidara, an b'a fo nin kɛnɛ kan k'a barikada, ka waleɲuman dɔn. Ɔ, n'an bɔra, an bɛ dugu min na, n'o ye Bila, Bila dugutigilakaw, an b'o fo, an b'u ka dugu la barikada. N'an bɔra, an bɛ tila k'an jatigiw fo, k'u waleɲuman dɔn, k'u barikada, ka dugawu k'u ye, k'a ɲini u fɛ, n'o ye Danbɛlɛlakaw ye. Ɔ, vraiment, an b'i yɛrɛ fo k'i barikada, ka tila ka arajo fo, ka directeur n'a baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen fo. Ala sago sago. Sago tigi Ala ye. O la, i n'a fɔ an b'a kalama cogo min, e karamɔgɔ Ali Sangare, an b'a dɔn k'a fɔ i jabala ni o y'i ka denbaya sigiyɔrɔ, o bɛnnen don Bamakɔ ma. I sigiyɔrɔ bɛnnen don Bamakɔ Yirimajɔ Kadɔbugu ma. Nka bi an ɲɛ b'a la i bɛ Bila yan, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Marikena 1. O tuma an kun bɛ fɛ i k'a fɔ an ni lamɛnbaaw bɛɛ lajɛlen ye, kun jumɛn de nana n'i ye Bila yan bi? Alhamdulilahi rabbil alamin. An bɛ Ala fo ka tila k'i yɛrɛ fo, o diyara n ye kosɛbɛ. Fɛn min bɔra n'an ye Bamakɔ, ka mobili ta, ka duguw tɛmɛ tɛmɛ, ka duw tɛmɛ tɛmɛ fo ka na se Bila, ka tila ka quartier tɛmɛ fo ka na se Marikana 1 la, fo ka na se Damalila yan. An sera yan Ala ka jarabi de la, parce que Ala ko ale Ala ye fɛn o fɛn da, a b'o bɔ yen, parce que Ala ka kuranɛ haya dɔw bɛ yen, olu kɔni ti dɛsɛ foyi la. A ko kul nafsin zaikatul maut, ni Ala ye fɛn o fɛn da, an b'o fa, ni o ni dara, a m'a fa. Bon, haya in mi dɔw to yen, sabu mɛlɛkɛw yɛrɛ bɔ haya la, Ala sɔrɔla ka haya wɛrɛ jigin ko kul man alayha fani, ni Ala ye fɛn o fɛn da, an b'o ban. Fɛn min y'an se yan bi, an balimakɛ, n'o Isu ye, a furumuso, n'o ye Salimata Kulubali ye, Ala ka wele y'a sɔrɔ, o ka sarakati bɔ, n'a diyara Ala ye, o de ye sini ye ka bɛn alamisa don ma. O tuma an nana sarakati bɔ la, an sigi bɛ saya min kan cogo bɛɛ la, a mana kɛ cogo cogo, saya ye saya de ye. O tuma Ala ka wele, an balimakɛ muso sɔrɔ. Bon, an bɛɛ kungo don, silamɛya ye badenya ye, a tɛ fɔ da la, a bɛ kɛ ni dusukun ni fɛn bɛɛ ye. Wa mɔgɔ i tɛ foyi yɛrɛ kɔ, n'i ye min kɛ fana, i bɛ sara o de la. An balimakɛ ka muso ko, n'o y'a ka saliko kɔni ye, o banna. Se si t'anw ye, dɔnni foyi t'an na ka se ka sali nati tugun. O tuma Ala ka haya, i b'a dɔn yɔrɔ la ko fɛn bɛɛ bɛ ban. Hali ni sali tun ma ban, anw yɛrɛ tun bɛ ban. Sali banna, anw bɛ yan, an ka cɛya tɛ dɛ, an ka musoya yɛrɛ tɛ, dosibaliya don. Ni don sera, an bɛ suɛ bɛɛ. An sigi bɛ ka saya kɔnɔ. Ɔ, an balimamuso bɔra a la, Ala ka wele y'a sɔrɔ ka bɛn le 20 ma, le 20 sixième mois. Ɔ, tile 40 sarakati bɔ, o de ye sini ye. Ɔ, mais tile 40 ni tile 40 yɛrɛ ye sinikɛnɛ ye. Ɔ, n'a diyara Ala ye, inshallah, o de y'a to an bɔra Bamakɔ ka na an balimamuso ka sarakati bɔ la, ka na dugawu k'a ye. A ma ban, ka tila ka dugawu k'a kɔ ye, a denw a n'a cɛw a n'a buranw. A ma ban, mɔgɔ minnu fana y'an dɛmɛ ka janaja kɛ, ka dugawu k'olu ye, parce que su selili saritiw b'a la. Su seli sariti fɔlɔ ye min ye, ko ka ŋaniya siri kɔfɛ ka fatiya kalan fɔ wala dɔɔnin na pour ka se ala wele su ye. A sariti fɔlɔ ye ŋaniya sirilen kɔfɛ ka fatiya kalan fɔ wala dɔɔnin na. N'o banna, ka sɔli kalan, sɔli min ka di, hali n'a ka di a fɔ ala ka hinɛ kira Mamadu la. O kɔfɛ ka dugawu kɛ su ye ani su somɔgɔw ani mɔgɔ minnu y'a dɛmɛ ka janaja kɛ. An baden minnu ye janaja kɛ sunkalo la, janaja kɛra Segu, an b'u fo k'u barika da, k'u waleɲuman dɔn, ka tila ka dugawu kɛ taaba yɛrɛ ye, ala ka saya kama lafiya ye, ka tila ka hɛrɛ ɲini ala fɛ. Minnu y'an dɛmɛ janaja la fana, ala ka hɛrɛ k'an n'u bɛɛ ye, kira a n'a so kama, sɔlɔ rasulillah. Bon, an bɔra Bamakɔ ka na sarakati bɔ de la, inshallah, ala sago i sago. Ko tigi ye ala ye. O kuma i ka kɔrɔfɔ y'a yira k'a fɔ i nakun yan bi, i ka bilan sɔrɔ yan bi, o de ye sarakati bɔ ye. O kuma an bɛ fɛ ka ɲininkali min kɛ i la o yɔrɔ la, yala hakilina jumɛn b'i la, walima e bɛ se ka mun fɔ lamɛnbaaw bɛɛ lajɛlen ye sarakati bɔ kan, walima sarakati bɔ yɛrɛ ye mun ye? Alhamdulilayi rabbil alamin, an bɛ fo k'i barika da, k'i waleɲuman dɔn. Bon, sarakati bɔ ye fɛnba ye, sabu rasulu sallallahu ta'ala wa sallim a ko ni mɔgɔ min y'i da sarakati la, k'i t'a sɔrɔ foyi la, o ye ɲɛnamaya yɛrɛ ye fɔlɔ. Sarakati bɛ ko caman dilan dɛ. Sarakati ye qualité dɔrɔn ye, jariyati bɛ yen, wa dɔ bɛ yen o bɛ kɛ kɛnɛ kan, c'est à dire dɔ bɛ yen o ɲumanya bɛ sara i ye i salen kɔ fo ka diɲɛ wuli. Dɔ bɛ kɛ i salen kɔ fana, ni mɔgɔ y'o kɛ dɔrɔn, n'o banna, o bannen. I yɛrɛ bɛ dɔ kɛ, n'o fana banna dɔrɔn, o bannen. C'est à dire n'i ye 100 di dɔ ma sisan, i ye sarakati bɔ, mais 100 in dira, baraji banna, wa bannen. Mais n'i ye kɔlɔn sen yan sisan, n'i y'o ni b'a ji min, o bɛɛ ye baraji ye fo ka taa kɔlɔn in giri, wala fo ka diɲɛ wuli. N'i ye yiri turu yan sisan, n'i y'o ni bɛ sigi a suma na, n'i y'o ni b'a den kari, n'i y'o ni b'a fara bɔ k'o kɛ banafura ye, o bɛɛ ye baraji i ye i bɔlen ɲɛna i salen kɔ fo ka diɲɛ wuli, wali fo ka yiri in sa. Walima n'i ye diinɛ kalanyɔrɔ dayɛlɛ yan k'a fɔ an ka silamɛya kalan kɛ yan, bɔn fo ka taa diɲɛ wuli, mɔgɔ o mɔgɔ mana kalan yen, o bɛɛ ye baraji ye. Wa n'i salen kɔ, ni mɔgɔ min kɛra sababu jugu fana ye k'a datugu, ala t'i yafa ma abada. O sarakati ye ɲumanya de ye, n'a kɛra dɔrɔn a bɛ hɛrɛ caman se mɔgɔ ma. Donc sarakati bɔ ye min ye, ka na ala wele banbaatɔ ye, ka ala wele a ye min kɛra a fɛ ala la, n'o ma ɲa, ala ka yafa o la, o ye sarakati bɔ ye. Min kɛra a fɛ mɔgɔw la, ala ka ɲa an ma k'o ta an ye, o ye sarakati bɔ ye. O tuma o la, n'an ye dumuni min sɔrɔ, n'an se kɛra min ye, an b'o de tobi. N'o tobira, silamɛw bɛna dun ka dugawu kɛ ala ka hinɛ la. Dɔ bɛna fɔ sisan ko dugawu tɛ fɛn ye su ye, dɔw yɛrɛ ko ten, karamɔgɔ dɔw ko ten, ko ni sarakabako y'a b'ale ko dugawu tɛ fɛn kɛ su ye. Bon, an k'a kɛ dugawu tɛ fɛn kɛ su ye, mais ala kɛra ko an ka seli su kan, kuranɛ ko an ka seli silamɛ su kan, kira ko an kana seli nafigi su kan, kuranɛ ko haramu ye seli ye jahili fasigi bolisigi su kan. O tuma n'o ye haramu ye sisan, ja seli bɛ nafa ɲɛ su ɲɛ o. Munna ala ko an ka seli su kan? A bɛ nafa ɲɛ. Fɛn o fɛn ye fu ye, ala t'o fɔ kuranɛ na. O tuma n'an y'a kɛ, a b'a to ala bɛ ko dɔw to a ye. Dafalen ye ala ta ye. Mɔgɔ mana kɛ cogo o cogo, jogo dɔw b'i la, mais jogo dɔw de bɛ yen, olu man kan i ni yɛrɛ la fiyewu. Bon, misɛnman minnu minɛ n'o dɔw man ɲi, o tuma sarakati ninnu ni ala deli ninnu bɛ kɛ sababu ye ala bɛ yafa olu la. An balimakɛ seko dɔ, karamɔgɔ dɔ don, a nana kaburudo dɔ la dugu la, a tɛ dugu dɔn, dunan don. A sera kaburudo la, a ko ala, n b'a ɲini fɛ i ka hinɛ nin kaburu in silamɛ siw la. A ye kulu walaw kala siɲɛ 3. O yɔrɔ bɛɛ kitabu dɔw ko ko ala yafara silamɛ min ma k'a ka ca maa 1000, dɔw ko maa 100 ni kɔ, ko mɔgɔ minnu bɛ juru la, c'est à dire u ka jurumu bɛ ka na baraji bese, baraji tɔ ye fitinin dɔrɔn a ka se ka tila, olu bɛ juru la, olu tɛna tila. Mais ko cɛ in ka kulu walaw dakuruɲɛ 3, k'o ye maa min tila juru la, hakɛ foyi t'a la. I b'a dɔn la ko dugawu bɛ fɛn caman dilan. Wa kira ko ko mumuni ka npamuru dugawu ye. Ko sarakati ni dugawu bɛ se fɛn bɛɛ la, fo ni fɛn min tɛ dilan. Donc sarakati bɔ nafa b'a la, a bɛ ko caman dilan, nafa caman b'a la. Ala sago i sago. Ko tigi ye ala ye. I ka kɔrɔfɔ kɔnɔ, i da sera sarakati bɔ nafaw ma, i ye ɲuman yɔrɔ caman fɔ a la kosɛbɛ. Nka bamananw b'a fɔ u ka kuma la ko fɛn caman bɛ yen, ni ɲuman yɔrɔ b'a la, a dɔw la kolon yɔrɔw fana b'a la. Yala bɔcogoya dɔw bɛ sarakati la min man ɲi, walima i bɛ se ka fɛn jumɛn de fɔ sarakati ko la minnu tɛ fɛn ɲumanw ye? Alhamdulillah, komi i yɛrɛ y'o fɔ cogo min na, diɲɛ ko o ko ni ɲuman yɔrɔ b'a la, juguman yɔrɔ dɔ bɛ y'a kɛrɛ la. Sarakati bɔ baasima yɔrɔ dɔ bɛ yen, o bɛ su bila jahanama yɛrɛ kɔnɔ pewu. O minnu b'a kɛ, Ala tɛ yafa o ma fana. O ye jumɛn ye? Sarakati dɔ bɛ yen, u b'a wele ko donna donna. Ni e fa sara, i bɛ misi faga. Ni ne fa sara, n bɛ misi faga. O kɛra laada ye dugu dɔw la k'a fɔ n'i fa sara, n'i ma misi faga, a sarakati tɛ bɔ, fo dɔw bɛ taa misi juru ta. Bon, o tɛ bɛn. Sarakati de ye min se bɛ aw ye k'a k'a ka banbatɔ ye, min se b'i ye, kojugu tɛ min na, i se ye min ye, o bɔ a ye ni ŋaniya ɲumanya ye, hali ni dɔrɔmɛ 2 de don, o di silamɛw ma, u k'o kɛ ka jisuma san, u k'o min, u ka dugawu kɛ. Bon, sarakati tɛ fɛn ye k'a fɔ a bɛ taa doni ta ka da ko a tɛ se min kɔrɔ. Non, non, non. Doni min n'i bɛ s'a kɔrɔ, ni a tɛ se jurubata la, doni min tɛ se kunbalanko la, doni min tɛ se haramu ɲini na ka fara ɲɔgɔn kan, o tuma o de ye sarakati la sɔrɔ hɛrɛ ma ye. Mɛ n'a sɔrɔ ma dɔrɔn, o y'a tile tiɲɛni ye. O kɛra dugu dɔw la k'a fɔ ni i fa sara, dugu dɔw yɛrɛ la, an yɛrɛ ɲɛ cɛkɔrɔba dɔ fatura, o y'a sɔrɔ bilahi ne yɛrɛ de y'a seere, tilelafana to to ka du kɔnɔ. Mɛ a salen, o tile 7 don, denw ye misi juru ta 40 000 ka faga. Misi juru ye san 20 kɛ denw na, u ma se k'a sara san 20, parce que a ye san 18 de k'u la kaban ka dɔgɔ. O misi in fa, hali sa a juru b'u la, a ma se ka sara. Donc a kɛra kungo ye. Misi juru taara min bolo, o ti jɛ, o ti yafa. N'o ma yafa, jurutigi ti kisi abada n'i ma sara kɔni, parce que a fɔra n'i ma sara, i b'a sara lahara fana t'i jɛn'a kɔ. Bon, a ma jɛn a kɔ. Bon, denw ninnu, a tɛ denw bolo, parce que gɛlɛya bɛ du kɔnɔ, tɔɔrɔ b'u kan, gɛlɛya b'u kan, u bɛ ɲɔ da u bolo hali bi u tɛgɛ la. Bon, n'a fɔra ka taa misi juru ta k'u k'o fa, k'u ka mɔgɔ sara, o kojugu ye dɛ. Bon, sarakati kɔni ye fɛn ye ka fɛn kɛ min se b'i yɛrɛ ye, n'i ma don dajugu fɛ, o de ye sarakati la sɔn hɛrɛma ye. Wa a kana kɛ laada fana sigida la k'a fɔ ko misiri mɔgɔw man ka laada foyi kɛ sigida la k'a fɔ ni sarakati bɔ bɛ yen fo nin de ka kɛ. Non, non, non. Min se b'i ye, i ye sɔ se sɔrɔ k'o labɛn, mɔgɔw wele u kana du sigi, o ka dugawu kɛ i balima ye. I ye basi sɔrɔ, n'i ma foyi sɔrɔ, jisuma sɔrɔ, n'o ma sɔrɔ abada, dugawu ɲini u fɛ. O la donc sarakati la sɔrɔ hɛrɛma ye fɛn ye min ɲinina ka sɔrɔ a ma gan. Mɛ n'a ganna fo ka taa gɛlɛya dɔrɔn, i bɛ su bila kurun wɛrɛ kɔnɔ. An bɛ Ala deli, Ala kana n da k'o ye aw yɛrɛ kama, sɔrɔ rasulu Ala sago sago. Sago tigi ye Ala ye. I ka kɔrɔfɔ daminɛw la, i ye sarakati suguya caman caman fɔ, nka bi an bɛ ka kuma min kan, o de ye banni kɔfɛ sarakati bɔ ye. O tuma i da sera nafa caman fana ma sarakati la. Mɛ n bɛna ɲininkali min kɛ i la sisan, o de ye sarakati min bɛ bɔ banbagatɔ ye a bannen kɔfɛ, yala nafa jumɛn de b'a la, kɛrɛnkɛrɛnnenya la banbagatɔ yɛrɛ ye? Alhamdulillah rabbil alamina. Nafa min b'a la kɛrɛnkɛrɛnnenya banbagatɔ ye, parce que kunun e kun tɛ yan, ne yɛrɛ kun tɛ yan, wa jama min bɛ yan bi, olu kun tɛ yan, olu bɛɛ nana bi ko sali taara. An bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ yan ko sali taara. An bɛ tasibila min ɲɛsin a ma miniti 5, n'i ye se k'a ɲɛ, a b'a fɔ k'an kana bɔ yan bilen fiyewu. Dumuni min bɛ tobi ko fantanw k'a dun, misikinɛw k'a dun, sigiɲɔgɔnw k'a dun, geribuw kana dun, olu bɛ fali min kɛ ka nisɔndiya, o bɛɛ ye nɛɛma ye su ye. Fatiya tali min bɛ kɛ tɛ dɛ, walahi a bɛ tobi tobi, sigiɲɔgɔn fantan minnu minnu bolo don a la, misiri dɛsɛbagatɔ minnu minnu bolo don a la, n'u b'o dun k'u tɛgɛ ko ka ji min k'u fa, o ko ka o ka di Ala ye ni dɔw ka nafila seli fo ka t'u sa bilahi. O tuma ka b'o yɛrɛ yɔrɔ, ale bɛ se ka ten sali ka saya kɛra hɛrɛ ye ale kɔnɔbara ma bi. Ya ya, hali n'a m'o fɔ, o bɛ kɛnɛ kan, mɔgɔ min tɛ dumuni sɔrɔ k'a dun k'a fa, sarakati bɔ don n'a ye dumuni sɔrɔ k'a fa, a b'a dɔn k'a fɔ a saya in kɛra hɛrɛ ale ma, a kɔnɔbara ma. O tuma a bɛ nisɔndiya min kɛ, o bɛ ɲali min kɛ a ni ma, Ala b'o saraka su ye. Saraka tɛ se ka bɔ su ye ko ɲuman, parce que f'an k'a faamu, ne tɛ kira ko ko ni mɔgɔ 40 selila su o su kan, silamɛ su o silamɛ su kan, ko fo Ala ka yafa i ma. Kitabu dɔw ko ma 60, dɔw ko 100, nka an k'a kɛ 40 yɛrɛ ye. 40 mana seli maa ma kan n'i ye silamɛ, fo Ala ka yafa i ma. Mɔgɔ 40 k'u jɔ ka Ala deli yɛrɛ yɛrɛ, Ala ka hinɛ nin na, ko fo Ala ka hinɛ la silamɛ kɔni. Ɔ mɛ anw fɛ yan nɔ, mɔgɔ 40 bɛ jɔ su min kan, o ka dɔgɔ dɛ, parce que i bɛ mɔgɔw jɔlen kuma dɔw a ka ca maa 1000 ye, nka mɔgɔ min jɔ bɛ su yɛrɛ hinɛ kama, su makari kama, su taasi kama, tiɲɛ yɛrɛ ɲinini kama, ani Ala delili ni su yɛrɛ taasi ni su makariw kama, o ka dɔgɔ dɛ. Nin n'a mɛn ko anw ka du dɔrɔn b'a ka du la, ni ma na a n'a fɔ ko a sali diyara n ye. Nin n'a mɛn ko ne y'o ka morikɛ ye, ni ma na ko a n'a fɔ ko n y'a fa. Nin n'a mɛn ko ni ma na kana fɔ ko n'a bɛ kɛlɛ la. O tuma bɛɛ n'a m'o cogo la, n'a mɛn ko bɔn ko a ka barika dɔn ne ka barika yɔrɔ kelen, ni ma nana fana tɛ barika ɲuman ye, ni n'a mɛn ko sigiɲɔgɔnya. Bɔn min yɛrɛ n'an bɛ su yɛrɛ kama, o ka dɔgɔ. Bɔn diɲɛlaban tile na, sarakati bɔyɔrɔ kɔni na, dumunikɛla de ka ca, n'o tɛ su yɛrɛ hinɛ b'a ka dɔgɔ, parce que a da yɛrɛ moriw ka tele ci a wari nɔfɛ. Bamakɔ ye o dɔ bugɔ, alimami dɔ bugɔ wari nɔfɛ susara bɔyɔrɔ la, u kɛlɛ la k'a bugɔ fo k'a ka forokɛ fara 2000. Bon, o lebu da silamɛya la. Bon, n'a fɔra k'o nakun ye ko ka dugawu kɛ su ye, est ce que mɔgɔ bɛ ka su la? Est ce que su hinɛ b'o la? Est ce que su somɔgɔw hinɛ b'o la? Bon, sarakati bɔ bɛ fɛn bɛɛ ɲɛ su ye, fo n'a y'a sɔrɔ a ma bɔ ka ɲɛ. Bon, an yɛrɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ yan nɔ, nafa mun la su ye dɔɔnin tɛ. Donc a bɛ yafa jurumu caman na, a b'a to fana i ka ala kota dɔw bɛ yen, a bɛ yafa olu ma, parce que jurumu min b'i ni ala cɛ, o yafa ka di dɛ, mais min b'i ni mɔgɔw cɛ, baara de b'o la. An b'a ɲini bɛɛ fɛ fana, bɛɛ ka yafa ma, an yɛrɛ yafara ma. O la, i da sera o nafaw ma. O tuma, an bɛna ɲininkali wɛrɛ kɛ ka d'a kan mɔgɔ minnu n'olu balolen don, ni o ye su kɔ mɔgɔw ye, olu de bɛ sarakati in bɔ. O tuma, yala nafa t'a la ka ɲɛsin o mɔgɔ ninnu ma, minnu bɛ banbagatɔ kɔfɛ yan ani minnu bɛ ka sarakati bɔ? Nafa foyi tɛ sarakati la ka ɲɛsin olu yɛrɛ ma wa? Alhamdulillah, n b'i fo o la kosɛbɛ. Nafaba bɛ a la ka ɲɛsin olu ma fana, parce que i b'a kalama k'a fɔ balimaw yɛrɛ ka ɲɔgɔn ɲɛda filɛ, baraji b'o la. Sigiɲɔgɔnw ka ɲɔgɔn ɲɛda filɛ, baraji b'o la. Silamɛw ka ɲɔgɔn ɲɛda filɛ, baraji b'o la. Silamɛw ka a dara ka fara ɲɔgɔn kan ka ko dɔw kɛ, baraji b'o la. Ni ba ni kun tɛ, peut-être bi ne tun tɛ bila n sɔrɔ. Ɔ mais bali kama bi ne bi yan, fatuli kama min ya bi. Donc o la, an ka ɲɔgɔn ɲɛ yɛrɛ de ye nafa ye an yɛrɛ kan. A b'a to an bɛ hinɛ ɲɔgɔn na, an bɛ makari ɲɔgɔn na, an bɛ yafa ɲɔgɔn ma, ou an bɛ ɲɔgɔn dɔn. Bon, nafaba b'a la an bɛɛ ye. Kɛrɛnkɛrɛnnenya fana, mɔgɔ minnu yɛrɛ a nafolo bɔ, aa, olu tɛ kabako ye. Mɔgɔ o mɔgɔ diɲɛ na, n'i ye dɔ ka fatuli dépense dɔ kɛ, ayi, ala b'a barika d'i ma diɲɛ na yan. A ma ban dɛ. Den minnu bɛ b'i la, u b'a barika sɔrɔ. A ma ban dɛ. Mɔden minnu bɛ b'i la, u b'a barika sɔrɔ. A ma ban dɛ. E yɛrɛ mana sa fana, ala bi mɔgɔ dɔ de di fo ka dépense ta. Mɔgɔ dɔw sara Mali kɔnɔ yan, bilahi, hali basi min bɛ biri mɔgɔw kunna, o luwe wari, o ma sɔrɔ mɔgɔ kun. Dɔ wɛrɛ tɛ, o u y'u ka ɲɛnamaya bɛɛ kɛ, o mɔgɔw ma jɔ su la. Bon, kira dun ko ni maa balikuyara, cɛ balikuyara ka sa, i ma dingɛ senni ka mɔgɔ bila dingɛ kɔnɔ, a dugukolo, i ka dugukolo sɔrɔ dɛ, o ye cɛ ta ye. Donc an balimamuso minnu n'an balimakɛ minnu ye nin financement kɛ, k'a fɔ vraiment a ka di anw ye, aw kana sen jɔ kɛnɛ kan yan. Ɛ, dunan yɛrɛ ye maaba ye, hali ni politiki don. Dunan bɔlen Bamakɔ ka na se jɔ ka du kɔnɔ k'i ka mɔgɔ fatura, o dalilu dɔw yɛrɛ fɔlɔ, hali ni politiki don, parce que kira ko an ka dunan bonya, ko hali ni dunan ni boli don. Mɔgɔ o mɔgɔ ye dunan gɛn, ala mɔgɔ t'i la. Waliba dɔ delila ka dunan dɔ gɛn ko kafiri don, mais dunankɛ y'a dogo, a ma dogo a la dɛ, a fɔ a ye ko ne tɛ seli. Walikɛ ko wa n'i tɛ seli, i tɛ siya. A dunankɛ minnu ta k'i kɔ don o yɔrɔ bɛɛ, ala ye wayi jigin ka ci bɔ kabako la ka n'a fɔ walikɛ ɲɛna ko bi a banna, ni ala mago t'i ka foyi la bilen, ko i ye min kɛ, n'a y'a sɔrɔ k'i ka danfɛn dɔ don, i tun t'a kɛ. Mais ko ne ta ye n ka dugukolo ye, ne ta ye n ka kabakolo ye, ne de ye silamɛ dan, ne de ye kafiri dan, kafiri b'a kan, e m'o bila a kan. O i da y'i ka silamɛya kɛli ye, i da y'i ka silamɛya ɲɛfɔli ye, mais k'a fɔ ka kafiri bɔ a kan, k'o t'i ka baara ye, k'o ye ala ka baara de ye. O tuma i b'a dɔn o la k'a fɔ dunan ka baara bolo. Bon, minnu yɛrɛ ye dépenses k'a fɔ an ka na, an kana an si jɔ du kɔnɔ, vraiment o yɛrɛ ye koba ye, janko dunan kɔrɔnɛtigi. Ɔ minnu y'u ta to ala ma, olu nanen i ka ko la, o bɛɛ ye dalilu ye ka hinɛ i ka mɔgɔ la kaburu la, o bɛɛ ye dalilu ka yafa i ka mɔgɔ ma. Ka tila tuguni ka dumuniw labɛn, ka sɛziw luwe. Diɲɛ bi, mɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan, bɛɛ ye kungo ye, aa, bɛɛ ye kungo ye. Wa a dépense ka bon dɛ. Sɛziw luwera, sɔw labɛnna, basiw bɛ ka labɛn, sogow fagara. Bon, ninnu musakaw bɔra mɔgɔ o mɔgɔ kun, fo ala ka barika don i ka sɔrɔta la. A ma ban dɛ, a bɛ barika don i yɛrɛ bɔkolo bɛɛ la, sanfɛ fɔ duguma. Wa n'i yɛrɛ sara don min, fo ala ka mɔgɔ ci o k'a ɲɔgɔnna k'i ye. Aa, diɲɛ kabako dɛ. Bamananw ka kuma don ko i bɛ mɛn ka musokɔrɔnin bɛrɛ bɛrɛ k'a tare tare, don min n'i y'a fɔ fo duguma, hali n'o kɛra miniti 5, k'a tɛ ɲinɛ o kɔ dɛ. Cɛ min ye fo fo de ye nin ye, mais ɲuman min kɛra, a bɛ ɲinɛ o bɛɛ kɔ. O tuma mɔgɔ laban de ka gɛlɛn ni min ta laban an bolo, n'an y'o ta kɛ ka ɲɛ, parce que hakɛ dɔ b'an kan su ye, an ni su cɛ, su ni ɲɛnama ka hakɛ dɔ ye ko k'a janaja kɛ ko ɲuman, silamɛ salen. Ɔ, janaja kɛli a ma ban dɛ, ka finɛrɛ bɛɛ kɛ, n'o ye ka sarakatibɔ bɛɛ kɛ. Ɔ, an y'an seko fana kɛ, ala y'an seere. Gɛlɛya b'an na, tɔɔrɔ b'an kan, mais o n'a ta bɛɛ An y'an seko kɛ. Bon, minnu y'a kɛ, barajiba b'u ye, wa minnu nana kɛnɛ kan, baraji b'u ye. Min fana ma kɛnɛ sɔrɔ ni darula b'a la, baraji b'u ye. Ala sago sago. Sago tigi ye Ala ye. O tuma i ye ɲininkali caman jaabi, nka sɔɔni sɔɔni an bɛ tila ka segin ka na i ma, i ka welekan laban i k'o kɛ lamɛnbaaw bɛɛ lajɛlen. O tuma n'a diyara Ala ye, an bɛna gɛrɛ an bamuso la ni mɔgɔ wɛrɛ dɔw b'an kɛrɛfɛ ka ɲininkali dɔw tɛngu olu la. O la an bɔlen kɔfɛ karamɔgɔ Ali Sangare fɛ, a yɛrɛ jatigila ni o ye an ka musokɔrɔba ye, o b'an kɛrɛfɛ. O tuma an bɛ fɛ ka gɛrɛ ale la ka ɲininkali dama damani kɛ ale kun. Nka yann'an ka ɲininkaliw k'a kun, an b'a ɲininka a tɔgɔ n'a jamu la. An ba, i tɔgɔ ni jamu? Ne yɛrɛ tɔgɔ ye Safiyatu Jalo, madame Danbele Safiyatu Jalo. Madame Danbele Safiyatu Jalo. O tuma karamɔgɔ y'a jira k'a fɔ k'a nana sarakati bɔ de la, banni min kun kɛra k'a nana o sarakati bɔ la. O tuma an bɛ fɛ k'a dɔn sisan, banbagatɔ in, e mun de kun don? Banbagatɔ ye n buramuso de ye, n denkɛ fɔlɔ muso fɔlɔ kun don. I buramuso de kun don, i denkɛ muso fɔlɔ. O b'a jira k'a fɔ e de kunko don, aw bɛɛ kunko don. Yala karamɔgɔ ye wulili min kɛ ka bɔ Bamakɔ ka na aw dɛmɛ ni sarakati bɔ na, ka na aw dɛmɛ ka aw kunko kɛ, yala nisɔndiya jumɛn b'i la o kɛnɛ kan? O kɔni na, o diyara an ye, a bonyana an ma. An bɛ karamɔgɔ fo k'a waleɲuman dɔn, k'a barika da. Ok, an b'i yɛrɛ fo i ka jaabiw la. Yala dugawu jumɛn b'i bolo ka ɲɛsin tagabaga ma ani lamɛnbaaw bɛɛ lajɛlen ma? Lamɛnbaga bɛɛ, n bɛ dugawu kɛ bɛɛ, fɛn bɛɛ sen yɛrɛ se yan nɔ. N bɛ a bɛɛ fo k'a bɛɛ barika da, k'a bɛɛ waleɲuman dɔn. Banbagatɔ yɛrɛ, Ala ka hinɛ ni silamɛ su bɛɛ la, kira ɲumanba in kanu kosɔn, salaw salim. Nse. An b'i fo dantɛ foli min na, i ni ce i ka jaabiw la. O tuma an bɔlen kɔfɛ an ka musokɔrɔba fɛ, n'o y'an bamuso ye, an balimamuso bɛ an kɛrɛfɛ tuguni. Donc an y'a kanu ka ɲininkali dɔw tɛngu ale la. Nka hali sisan, yanni an ka ɲininkali kɛ a kun, an bɛɛ fɛ a k'a tɔgɔ n'a jamu fɔ lamɛnbaaw bɛɛ lajɛlen ye. N balimamuso, i tɔgɔ ni jamu? Jama, salamu alaikum. Ala ka hɛrɛ caman k'an ye. Ne tɔgɔ ye Aïchatou Danbele, u b'a fɔ ma ko Kɔngɔ. Aïchatou Danbele ni mɔgɔw b'a wele ko Kɔngɔ. O tuma ne na n ta fɔ ko Kɔngɔ. Kɔngɔ, an bɛ fɛ ka min dɔn nin waati in na, yala banbagatɔ ye e mun ye? Banbagatɔ, n'o ye Sali Kulubali, ne ni mɔgɔmuso de don, n kɔrɔkɛ muso de don. O tuma a y'a jira a ka kɔrɔfɔw la k'a fɔ ale ni mɔgɔmuso de kun don, a kɔrɔkɛ muso. O tuma yala an bɛ fɛ ka ɲininkali min kɛ o la, yala i bɛ se ka dɔɔnin fɔ an ye n balima, i balimamuso in, an balimamuso, n'o y'i ni mɔgɔmuso ye, a ka fatuli kan, i bɛ se ka ko dɔw ɲɛfɔ an ye dɔɔnin walasa lamɛnbagaw ka faamu sɔrɔ o kan? Bon, Ala kɔni ye nin da, a bi ale de b'a minɛ mɔgɔw la. Vraiment, Ala ti foyi fana kɛ n'a ma sababu k'a la. Banni kɔni, a ka banni sababu bɔra a kuma ŋɛnɛ, o de kɛra sababu ye. Awɔ. Yala bana in, bana kuntagalajan kun don walima a kuntagala ma janya kosɛbɛ? Bana kuntagala janyana, a janyana dɔɔnin yɛrɛ, sabula bana kun ye kɔnɔna bana ye, n'o wele ko biyɛndimi, o de kɛra sata ye. Awɔ. An bɛ dugawu kɛ Ala ka hinɛ la. O la karamɔgɔ bɔlen filɛ ka Bamakɔ ka na aw dɛmɛ aw kunko nin na, ni ka ni sarakati bɔ in kɛ ɲɔgɔn fɛ, yala nisɔndiya jumɛn b'i la o ko in kɛnɛ kan? Vraiment, an kɔni bɛ foli kɛ karamɔgɔ ye. Mɔgɔ si tɛ se k'a sara fo Ala. Karamɔgɔw de fana ye an ye cɛbagaw ye banniw kɛnɛ kan, min bɛ se ka limaniya d'an ma hali bi ka ɲɛsin Ala ka ko ma. O tuma na, an bɛ dugawu kɛ, a sen bɔra Bamakɔ cogo min ka se a bila yan, Ala ka segin n'a ɲuman ye hɛrɛ la. An ka jɛ ka dugawu kɛ banbaatɔ fana ye, Ala k'a hinɛ, Ala k'a dayɔrɔ suma, Ala ka hɛrɛ caman kɛ an yɛrɛ ye, k'an mɛn ka saraka bɔ a ma. Ala ko dugawu minɛ. O tuma an b'i fo i ka jaabi na. Ni Ala sɔnna, an balimamuso ka sarakatibɔ de bɛ yen. Ɔ, i n'a fɔ an y'a fɔ aw ye cogo min ko maa dɔw b'an kɛrɛfɛ, a furucɛ ni o ye banbaatɔ ka cɛ ye, o yɛrɛ b'an kɛrɛfɛ nin waati in na. O tuma an bɛ fɛ ka gɛrɛ a la k'a ɲininka a tɔgɔ n'a jamu la yan'an ka tɛmɛ ni an ka ɲininkali ye. O tuma an balimakɛ, i tɔgɔ ni jamu? Auzu mina shaitani rajim. Ne tɔgɔ ni jamu, an bɛ foli silamɛ bɛɛ lajɛlen ma, silamɛ cɛman n'a musoman bɛɛ lajɛlen. Ne yɛrɛ tɔgɔ ye ko Isufu Tarawele. Isufu Tarawele, ale de ye banbagatɔ cɛ ye. O tuma Isufu, an bɛna ɲininkali min kɛ e kun o yɔrɔ la, yala banni ani sarakatibɔ min n'an b'a kɛnɛ kan, e bɛ se ka mun de fɔ lamɛnbaaw bɛɛ lajɛlen ye? Ka d'a kan an b'a dɔn banni kɔni tɔɔrɔ de don, dusukun tɔɔrɔ don, bɛɛ lajɛlen yɛrɛ dusukun kami-kaminen don. Yala i bɛ se ka mun fɔ lamɛnbaaw bɛɛ lajɛlen ye nin ko kan, i yɛrɛ bɛ cogo min na bi? Bon, auzu billahi mina shaitani, yala bɛ ala ni Ala ka hɛrɛw ye. Cogo o cogo, maa maa n'i ma ba nani kɔni ma, i tɛ se ka ba taali ma. Saya kɔni, a juru bɛ ni bɛɛ lajɛlen la. An kɔni bi sakatu bu ye, Ala ka hinɛ se cɛba n'a ka silamɛ su bɛɛ lajɛlen ma yarabi, ani munu su bɛɛ lajɛlen. Ala k'a k'u ma bɔda ye cɛba ka na sɔgɔra sala sala. Ala ka ɲinifɛnw nɔgɔya yarabi. Ala ka hinɛ an silamɛ su bɛɛ lajɛlen la. Ala ka ɲinifɛnw nɔgɔya, sili kɛnɛ de. Ala ka hinɛ an silamɛ su bɛɛ lajɛlen la. Wa comment dire, fɛn dɔ sarakadi kɔni jɔnna tɛ saraka la min se mana k'u ye, kana i yɛrɛ sama ka se min b'i tɔɔrɔ. Ɔ min se bɛ k'u la, i b'o ɲini k'o di silamɛw ma. Silamɛw ka dugawu kɛ an silamɛ su bɛɛ lajɛlen. Ala ka hinɛ sɔrɔ silamɛ su bɛɛ lajɛlen ma. Cɛba ka na so ala salim. O tuma an b'i fo dantɛ foli min na, ka tila ka an balimamusow fo minnu kumana nin kɛnɛ in kan. I n'a fɔ an kun y'a fɔ cogo min, k'an bɛna segin ka welekan laban di karamɔgɔ Ali Sangare ma. O tuma waati korolen don dala teliya la, an bɛ kuma segin karamɔgɔ Ali Sangare ma. Kumakan laban min b'a bolo ani welekan laban min b'a bolo ka ɲɛsin lamɛnbaaw bɛɛ lajɛlen ma, a ka tɛmɛ n'o ye. Alhamdulilayi rabbil alamin. Welekan laban min bɛ n bolo, d'abord n bɛ bɛɛ lajɛlen fo daminɛla yan, k'a bɛɛ barikada, k'a bɛɛ waleɲuman dɔn. Welekan laban min ɲɛsin yankaw ma, o de ye Ala ka kuranɛ haya min wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, ko an ka ɲɔgɔn minɛ juruba kelen na, an kana fara fara. Ne bɛ min ɲini Isu fɛ ani a dɔgɔninw ani a denw, o ni haya in ye, saya ye saya de ye. A mana kɛ cogo o cogo, saya don. An ka limaniya k'a tɛnɛ Ala ye, ka tila ka dugawu k'a ye. Den minnu bɛ yan, ka tila k'an hakili t'o la. An yɛrɛ bɛɛ ka jɛ ka ɲɔgɔn minɛ. N'o kɛra, an sago bɛ sɔrɔ. Bamananw ko ni kogo pɛrɛla, basa bɛ don a la. O tɛ anw ka kogow ko ye dɛ, o t'anw ka basaw ko ye. Hali n'a ma pɛrɛ, u b'a pɛrɛ ka don. O tuma ko dɔw bi jigin, a bɛɛ ti tiɲɛ. Cɛya ye cɛ de ye, cɛ ye cɛ yɛrɛ de ye. Ko o ko mana kɛ, cɛ de kan ka se k'a ko. An ka cɛkɔrɔba yɛrɛ, o fatura, musokɔrɔba y'o ko ka denw mara o kan. Ɔ ni saya yɛrɛ ale muso sɔrɔ, an ka hakili don baaraw kɔrɔ pour que dilanli ka kɛ, u ka ɲɔgɔn minɛ, u kana fara fara. N'o kɛra dɔrɔn, ɲinifɛnw bɛ sɔrɔ. Mɛ ni ɲɔgɔn minɛ ma kɛ, ni ɲɔgɔn lamɛn ma kɛ, ni ɲɔgɔn bonya tɛ du kɔnɔ, hɛrɛ tɛ kɛ du ye dɛ. O tuma hɛrɛ bɛ sɔrɔ ni hɛrɛ dɔ de ye. Hɛrɛ bɛɛ bɛ sɔrɔ ni sabali ni bɛn ye. Mɛ ni bɛn tɛ yen dɔrɔn, garisɛgɛ tɛ yiriwa. Ni bɛn tɛ yen, a sago tɛ sɔrɔ. Ni bɛn tɛ yen, a tɛ se mɔgɔ la, parce que kɔnɔko jɛlen bɛ bi fɔ. Mɛ ni mɔgɔ bɛɛ fara fara la, a bɛ kɛ baara ye dɛ. Ɔ ne ka wele bɛ ɲɛsin olu ma, u ka ɲɔgɔn minɛ, u kana fara fara, du in ka se ka jɔ. Ala sago sago. Ala ye. O tuma an bɛ fo dantɛ foli min na, ka tila ka lamɛnbaaw kelen kelenna bɛɛ lajɛlen fo. I n'a fɔ an kun y'a fɔ aw ye bi cogo min, an kun bɛ bila, an bɛ bila quartier la, n'o ye Marikɛnɛ 1. O tuma an kun bɛ sarakatu bɔ dɔ kɛnɛ kan, ani karamɔgɔ Ali Sangare de kun bɛ baro in na. O tuma n'a diyara Ala ye, an bɛ dugawu kɛ, Ala ka hinɛ balimatɔ la. Ala